An bɛ juma la, mɛ kalo tile 9 san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Y'aw bisimila an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, kununko alamisa, mɛ kalo tile 8 san 2025, an ka jamana minisiri ɲɛma, général de division Abdoulaye Maïga, ale ye Sini jamana ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ, ni o ye ambassadeur Yukio Murata, a ye o bisimila primature o kɔnɔna la. Sigi min kɔnɔna la, u masalala kosɛbɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo di ɲɔgɔn ma o koɲɛw la, fo ka taa se exposition universelle min bɛ ka kɛ Sini jamana kɔnɔna la, ni a nun donna kabini avril kalo tile 13 tɛmɛnen, ni a bɛ to senna fo octobre kalo tile 13 nata san 2025. Ka sanga ni Sini jamana ka lasigiden ka ɲɛfɔli ye, a ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye o la hukumu kɔnɔna la, ni o ye foire yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye, ko utukalo tile 2 nata san 2025, ko donba dɔ bɛna labɛn o hukumu na, k'o tɔgɔ da ko Journée du Mali, ko min na a b'a jigiya k'a fɔ ko an ka jamana minisiri ɲɛma, général de division Abdoulaye Maïga, k'a bɛna ye o kɛnɛ kan. An ka jamana état major général des armées, ale kɔni bɔra ka kunnafoniya duman dɔ kɔni di bi, mɛ kalo tile 9 san 2025. Kunnafoniya min tɛ dɔwɛrɛ ko ka sanga ni AES finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ ani u ka bolo di ɲɔgɔn ma ye, walasa ka se ka lakanabaliya ani ka banbagaci tigilamaw kɛlɛ ka bɔ AES jamana olu kɔnɔna la. K'o de hukumu na, ka sanga ni kununko alamisa ye, mɛ kalo tile 8, fɛn min ye Mali, an ka jamana sɔrɔsilakaw ani Niger sɔrɔsilakaw, kuma min na u kɔni tun bɛ wulikajɔ la, fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ jamana saba frontière ni ɲɔgɔn cɛ, u kɔni sera ka banbagaci wɛrɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ dɔ kɔni ka tɛgɛ da kɔni kɛ o kan, min kɔni bɛ kilomɛtiri 35 bɔɲanko ɲɔni ka don Indelimane kɔni dugu kɔnɔna la, ni o bɛ Menaka région o kɔnɔna la. O kama, an ka jamana état major général des armées kɔni ye fɛn min AES finitigilakaw kɔni fo u ka nin baara in kɛcogo ɲuman ani u ka wulikajɔ kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni o la. Wa min kɔfɛ, a ye a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ fɛn min ye AES finitigilakaw ka courage yɛrɛ kɔni don u la, u ka baara kɔni kɛcogo ɲuman, u ka continuer o fɛ, ani u ka renseignement ɲuman sɔrɔ cogo ɲuman o kɔni na. An b'a fɔ hali bi, Ala k'an ka finitigilakaw fanga se, Ala ka AES basigi, ka an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ. An ka jamana fanga ɲinitɔn o kulu maa fila, olu kɔni ye u yɛrɛ sɔrɔ nin wagati na fanga tigilamaw ni bolo o kɔnɔna la, ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ko dɛm ka cɛbɔ cɛden min bɛ, ni a bɛ fɔ ale ma ko Alassane Baba, ani ka dɔn k'a fɔ Bachir Thiam, ni ale ye parti Yɛlɛma fana ka cɛden dɔ kɔni ye. Ni wagati ko fɔlɔ, ni maa fila yɛrɛ kɔni interpellé la, fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw fɛ. An bɛ to AES kunnafoniyaw kɔnɔna la. Ni wagati na, capitaine Ibrahim Traoré, ni ale Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye, ale bɛ sennabɔli la Moscou fɛ yen nɔ, Russie jamana o kɔnɔna la. Sennabɔli min tɛ don hukumu wɛrɛ kɔnɔ, ni o ye Russie jamana ka sebagaya sɔrɔli nazisme olu kɔni kan, min yɛrɛ la o san yɛlɛma ɲɛnajɛ kɔni koɲɛw bɛ sen na. O la, an ka fɛn o la, fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré, a ka audience fɔlɔ o kɔni tɛmɛna ani k'a dɔn k'a fɔ Venezuela jamana ɲɛmaa o yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabero commune kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ cɛ marifatigi dɔw kɔni nana moto la ka sifinnaka dɔ kɔni sɔrɔ, a kɔni bɛ k'i dɔgɔ don a ka baganw na wagati min na, ka ale kɔni ta ka taa ni a ye. Wagati min na u ye a ta, o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni tun bɛ k'a ka baganw yɛrɛ de kɔni dalakuru. Fɛn min ye ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli ye, u ye a yira k'a fɔ ko u kɔni ye nin cɛni kamalen kofɔlen in kɔni ta, laɲini foyi wɛrɛ kɔni tun tɛna sɔrɔ o la ni min kɔni tɛ a ka baganw yɛrɛ kɔni darakili ye a la. Haji, ni o ye silamɛya jɔsen duurunan ye, ni a wajibila silamɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan a tant que ni a se b'i ye, o de hukumu kɔnɔna la, san 2025 hiji baaraw kɔni labɛnna min na, kununko alamisa, mɛ kalo tile 8 san 2025, lajɛba kɔni kɛra Centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la, ni o ye CICB, walasa ka se ka u da don ɲina hiji tagabolo, ka se ka olu fɛsɛfɛsɛ cogo min na. Sigi kɔnɔna la, a yirala labɛnbagaw fɛ k'a fɔ ko ɲina an ka jamana hijiden bɛ taa maa 13,000 bɔɲɔgɔnko la. O maa 13,000 la, wa n'i ye a ta kɛmɛ kɛmɛ sara la, 99 bɛɛ y'u ka visaw sɔrɔ ka ban. Wa ko ni Ala ma basi kɛ, sini sibiri, mɛ kalo tile 10, an ka jamana hijiden kunfɔlɔ kɔni na bɔ Bamako ka u kunda Maka jamana kan, walasa ka se ka taa u ka hiji baaraw kɔni daminɛ cogoya min na. Ko wa fɛn min ye formation min yɛrɛ bɛ kɛ hijidenw yɛrɛ kɔni kunna, o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra kununko alamisa. An b'a fɔ Ala ka san 2025 hiji kɔni bato bɛɛ lajɛlen minɛ hijiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, k'a nɔgɔya maaw ye a se tɛ minnu ye. Aa, so. sojɔ kɛn bɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye, n'a tɛ jɔ a jɔcogo la, hami ni jɔrɔ banna aw la k'a sababuya kɛ Jawando Service nana aw lafiyali kama. Jawando Service ale kɔnɔna la, ingénieur bɛ yen, géomètre fana bɛ yen nɔ, k'a kalan kɛ, k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ. Jawando Service maaw don. Ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier, minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan, o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando Service ale kɔnɔna la. Ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni, Jawando Service b'o kɛ. I y'i ka so jɔli daminɛ, i ma se k'a ban, Jawando Service bɛ a tɔ laban i ye. O ni banque saba bɛ partenariat la, i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni Jawando Service ale fɛ. Gɛlɛya o banna tungarankew kan Ala ni Jawando Service ale sababuya. Hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando Service ale to yen nɔ. I mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la, nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46. Jawando Service ka hakilina ye min ye, denbaya kelen so kelen. Couche Happy Nice ale ye couche ye, couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan, wa n'i y'a don i den na, fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la. N'i y'a don den na, den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ, o tɛ couche Happy Nice ye. Wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi, o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka nkalon bɔnda. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la, u jabala filɛ Sotiba Sotelko ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58. Couche Happy Nice, denmansaw lafiya. Farikolo ɲɛnajɛ bina k'u kan, fɛn min ye Challenge Trophée de handball, o baaraw kɔni bɛ na daminɛ fɛn min ye Mauritanie jamana kɔnɔna la, k'a daminɛ mɛ kalo tile 13 la ka taa kuncɛ mɛ kalo tile 17, ni a bɛna kɛ Mauritanie-kaw olu fɛ yen nɔ. O kama an ka jamana IHF Junior Fille olu kɔni sen bɛna ye ɲinan compétition na min ye édition 2025 ye. Ka sanga ni o hukumu kɔnɔna ye, kununko alamisa mɛ kalo tile 8, fɛn min ye cérémonie ba kɔni kɛra ka sanga ni commissaire colonel Cheikh Mamadou Chérif Tunkara yɛrɛ kɔni fɛ, ni ale handball malien yɛrɛ kɔni président ba walima a patron ba kɔni ye, walasa ka se ka sira kɔni di an ka jamana kɔni ka musobaw olu ma, ani ka drapeau d'u ma walasa ka se ka taa an ka jamana jɔnjɔn yɛlɛ sanfɛ cogo min na. An b'a fɔ Ala ka victoire nɔgɔya an ka jamana handball musoman olu ye. An ka jamana présidence secrétaire général kɔrɔ min yɛrɛ kɔni tanyala, ni o ye Mamadu Ulale ye, ale kɔni ka sukoya bɛɛ lajɛlen kɔni nun don la kununko Palais des Sports kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya salle Salamatu Mayiga kɔnɔna la, Amudalayi ACI o la min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan. Tasibilaw yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ye secrétaire général kɔrɔ o ye, ni o ye présidence secrétaire général kɔrɔ ye, kɛnɛ min kan an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ yen nɔ, min na u kɔni ye fɛn min ye banbatɔ yɛrɛ ka ale kɔrɔta ni grade kɔni ye, min na a kɛra commandeur de l'ordre national du Mali yɛrɛ o kɔni a ka saya o kɛnɛ kan, min na a masurunyamɔgɔw a somɔgɔw tun bɛ ka kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin banbagatɔ ma. An b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Mamadu Wulale la, Ala ka barika don a kɔ la. Ka kunnafoniya kuncɛ, an bɛ taa kɔkan kibaru la. Ka sanga ni kununko alamisa ye mɛ kalo tile 8, a yirala k'a fɔ ko Vatican kɔni ye pape kura kɔni sɔrɔ, k'a masɔrɔ ni pape kɔrɔ kɔni tanyali ye mɛ avril kalo tile 21 tɛmɛnen Pâques yɛrɛ dugusajɛ. O kama kununko alamisa mɛ kalo tile 8, a yirala k'a fɔ ko maa kura o kɔni kɛra pape ye, ni ale yɛrɛ kɔni cardinal américain dɔ kɔni ye, ni ale yɛrɛ tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ ni o ye cardinal Robert Francis Prevost ye. Ale kɔni bɛna kɛ Vatican pape 267lan ye. A sigila ka a si to san 69 na. A kɔni bɛna baara kɛ ni tɔgɔ min kɔni ye, a bɛ fɔ o de ma ko pontificat, o de ye Léon 14 yɛrɛ o kɔni ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi kɛ bi juma kunnafoniyaw la. An b'aw fo a ka lamɛnni ko ɲuman na. Ala ka bi bato bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala ka dɔgɔkun furancɛ timɛ ko ɲuman di an ma.